OMS ne Organisation mondiale de la santé o y'a yira k'a fɔ san o san muso min bɛ bɔnani na ka sababu kɛ kɔnɔtiɲɛ ye a bɛ taa fɔ muso ba 45 la k'a sɔrɔ o n'a ta bɛɛ kunɲɔgɔn kɔnɔ ni musoman ne wele k'a fɔ ne ye k'a fɔ a bɛ fɛ k'a kɔnɔtiɲɛ a dɔgɔyalenba o ye muso 2 ye kunɲɔgɔn muso dɔ bɛ ne wele k'a fɔ ne ye k'a ka d'ale ye k'a kɔnɔtiɲɛ o b'a yira k'a fɔ kɔnɔtiɲɛ a ɲɔɲalen don kosɛbɛ an ka jamanaw kan. O kama n ye nin video in kɛ walasa e bɛ se k'a dɔn kɔlɔlɔ min bɛ kɔnɔtiɲɛ na e ka to video in lajɛ la fo ka taa fɔ a banna n b'a dɔn n'i ye nin video lamɛn e tɛ sɔn k'i kɔnɔtiɲɛ tuguni an ka daminɛ. n ka foli b'i ye nin video in lajɛ la n'i y'a nin video in kɛ walasa ka kunnafoniya d'e ma walasa k'i lafaamuya i k'a dɔn k'a fɔ kɔnɔtiɲɛ yɛrɛ ye min ye a bɛ fɔ ko kɔnɔ k'o tiɲɛna n'a y'a sɔrɔ ni muso bɔnɛna a den fitinin na den yɛrɛ mana diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ. Ni o kɛra ka kɔnɔ to cogoya o cogoya la a bɛ fɔ ko kɔnɔ tiɲɛna i k'a dɔn k'a fɔ kɔnɔtiɲɛ suguya ka ca kɔnɔtiɲɛ dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a wele avortement spontané o ye kɔnɔtiɲɛ min ni muso t'a dabɔ a kama k'a kɛ a dɔw bɛ se ka kɛ a yɛrɛ ma a dɔw bɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ ko dɔ y'a sɔrɔ walima hali jatigɛ ko dɔ walima dusukasi ko dɔ o dɔw bɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ kɔnɔ bɛ tiɲɛ muso ɲinama ka sɔrɔ a yɛrɛ t'a kalama a ka sɔrɔ a yɛrɛ ka laɲini tɛ walima yɛrɛ a dɔw la fana i b'a sɔrɔ bana dɔ b'a la a bɛ min dɔn walima a dɔw la a tɛ min yɛrɛ dɔn min bɛ kɛ sababu ye ni kɔnɔ bɛ se ka tiɲɛ olu ye kɔnɔtiɲɛ min tɛ muso ka laɲini ye nka kɔnɔtiɲɛ wɛrɛ bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ o ma avortement provoqué walima volontaire ni cogoya wɛrɛ la u b'a wele ni a kɛra ka sɔrɔ kɛnɛya sira tɛ n'an b'a wele avortement clandestin o kɔnɔtiɲɛ min ni muso yɛrɛ de b'a laɲini k'a kɛ a dɔw bɛ kɛ ni furata ye a dɔw bɛ kɛ ni nɛgɛw ye a dɔw bɛ kɛ ni minfɛnw ye a kɛcogo ka ca minnu b'a kɛ u b'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na nka an b'a dɔn cogo min na a kɛra cogo o cogo ye a bɛ kɛ ka sɔrɔ dɔkitɛriw ka yamaruya tɛ a bɛ kɛ dogo de kɔnɔna na a bɛ kɛ mɔgɔ min b'a kɛ fana a bɛ dogo k'a kɛ ani mɔgɔ min bɛ jɛn k'a kɛ a kɛra kɛnɛya tigilamɔgɔ ma kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ a tigi bɛ dogo de k'a kɛ ka sɔrɔ sariya ma jɛn n'a ye nka kɔnɔtiɲɛ dugu dɔw la jamana dɔw la a dagalen don mɛ jamana dɔw la a dagalen tɛ jamana bɛɛ ni a sariya don nka an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye mali ye ne ye maliyɛn de ye n b'a fɔ n bɛ misaliya ta mali kan ani farafinna jamana caman bɛ yen nɔ tubabu jamana dɔw bɛ yen fana kɔnɔtiɲɛ dagalen tɛ nka jamana dɔw bɛ yen nɔ kɔnɔtiɲɛ dagalen don n'a man di ye i bɛ se k'i kɔnɔ tiɲɛ nka an bɛ jamana min kan n'o ye mali ye kɔnɔtiɲɛ dagalen tɛ yan nɔ n'i y'i kɔnɔ cɛ n'a dɔnna k'a fɔ i kɔnɔ cɛ n'i minɛla la i bɛ ɲangi sariya fɛ o kɔnɔtiɲɛ min n'o bɛ kɛ ka sɔrɔ mɔgɔ ma jɛn n'a ye sariya ma jɛn n'a ye e yɛrɛ de y'a laɲini k'a kɛ an bɛna bi baro ta o de kan kosɛbɛ n'an b'a wele ma avortement clandestin kɔnɔtiɲɛ wɛrɛ bɛ yen nɔ n'an b'a wele avortement thérapeutique o ye ni dɔkitɛriw yɛrɛ y'a laɲini ka kɔnɔ min cɛ o bɛ sɔrɔ fɛn caman fɛ o dɔw bɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ bana bɛ den fitinin na den fitinin min n'a nana diɲɛ na a bɛ na ni bana sugu dɔw ye olu dɔw la dɔkitɛriw bɛ se k'a fɔ a dɔw la fana i b'a sɔrɔ bana dɔ bɛ bamuso yɛrɛ la ni a ye den to yen nɔ fɔ den ka bange maintenant a dɔw la bamuso ni bɛ se ka to a la walima den yɛrɛ ni bɛ se ka to a la olu n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen nɔ walima ni kojuguba dɔ bɛ yen nɔ ba ni bamuso n'a den yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ni den tora yen nɔ a bɛna kɛ kɔlɔlɔba ye bamuso ka kɛnɛya ma o la o dɔw la kɔnɔ bɛ se ka cɛ ni dɔkitɛriw b'a kɛ ni sariya kɔnɔna ye u b'a kɛ ni sariya ka yamaruya ka ɲi olu kɔnɔtiɲɛw fana bɛ yen nɔ nka kɔnɔtiɲɛ min n'an ka bɛna kuma o kan o ye min bɛ kɛ dogo la ni mɔgɔw b'u dogo ka kɛ nka ale kɔnɔtiɲɛ n'an b'a wele avortement clandestin ni mɔgɔw b'u dogo ka kɛ a kɛkun ka ca mɔgɔ caman b'a kɛ ko caman kama fɛn caman bɛ mɔgɔ caman bila k'a kɛ dɔw b'a kɛ a caman na i b'a ye k'a fɔ a ka ca denmisɛnninw de fɛ yen kosɛbɛ ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔbaw kan a caman na musomanin wulitɔ la a kɛkuma ka cɛko daminɛ a bɛ hayi to a kɛkuma ka cɛko daminɛ wagati a dɔw bɛ se ka kɔnɔ ta ka balo yɛrɛ la a caman na u bɛ siran kama dɔw b'u kɔnɔ cɛ walima dɔw bɛ siran fana u kana n'u somɔgɔw lamaloya walima u kana n'u kabila lamaloya dɔw bɛ se k'u kɔnɔ cɛ dɔw la fana i b'a sɔrɔ u bɛ siran u ka ekɔli kana tiɲɛ walima dɔw la fana i b'a sɔrɔ a tigi ye kɔnɔ ta mɔgɔ fɛ mɔgɔ min ni o man d'a ye o la kɔnɔ a bɛ se ka kɔnɔ tiɲɛ walima fana a dɔw la fana i b'a sɔrɔ bin kɛra a tigi ka musomanin ka bin kɛra kan a dɔw la a bɛ se ka kɔnɔ tiɲɛ dɔw la fana i b'a sɔrɔ a bɛ kɔnɔ tiɲɛ ka d'a kan a ka kabila a ka sigida a tɛ fɛ k'a dɔn cogo si k'a fɔ k'ale den sɔrɔ kɛnɛma o maloya kama o bɛ se ka kɔnɔ tiɲɛ a kun ka ca kosɛbɛ mɛ bɛɛ n'i ta kun don
o ye kunba dɔ ye kunba wɛrɛ mun ye fana musomaninw fitinin dɔrɔn tɛ a dɔw la i b'a ye k'a fɔ hali muso furulen dɔw an b'a ye k'a fɔ u b'u kɔnɔtiɲɛ k'u to furu kɔnɔna na a caman na san 45 kɔfɛ dɔw bɛ yen nɔ o fana caman bɛ sɔrɔ min fɛ i b'a sɔrɔ olu u tɛ fɛ ka den sɔrɔ nka olu dun denw u bɛ ka den sɔrɔ olu fana bɛ ka den sɔrɔ dɔw bɛ maloya k'a fɔ k'olu bɛ ka den sɔrɔ n m'a f'i ye yɔrɔ la o tɛ maloya ko ye en tant que a nege b'i la a ka di k'a den sɔrɔ i bɛ den sɔrɔ wagati min ka di nka dɔw bɛ yen nɔ n'u si kɔrɔbayala n'u ye den sɔrɔ u bɛ maloya walasa ka na dɔn u b'u kɔnɔ tiɲɛ walima muso furulen dɔw bɛ yen nɔ fana minnu bɛ cɛ wɛrɛ kanu k'u furulen to n'u ye den sɔrɔ u tɛ fɛ furucɛ ka bɔ a kalama o dɔw la u bɛ se k'u kɔnɔ tiɲɛ kɔnɔ tiɲɛ kun ka ca kosɛbɛ nin bɛɛ y'a kun ye i bɛ se ka min dɔn i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na minnu bɛ se ka mɔgɔw bila ka kɔnɔ tiɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔ caman de bɛ kɔnɔ tiɲɛ na kɔnɔtiɲɛ kɔlɔlɔ ka ca kosɛbɛ nka n bɛ kɔlɔlɔba dɔw f'i ye i ka se ka min dɔn n'a sɔrɔ a ŋaniya bɛ mɔgɔ min na i kana kɛ ka d'a kan n'i ye kɔnɔ tiɲɛ fɛn caman bɛ se ka bɔ a la a dɔw la a bɛ se ka na ni infection ye o bɛ na ni banaw ye tagali ɲɛfɛ o infection bɛ se ka na kɔlɔlɔba las'i ma i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na a dɔw la fana kɔnɔtiɲɛ kɔnɔna na i b'a sɔrɔ u b'u dogo ka kɔnɔ tiɲɛ cogo min na o la den bɛɛ tɛ bɔ den yɔrɔ dɔ bɛ se ka bɔ ka yɔrɔ dɔ to yen nɔ walima kɔnɔ bɛ se ka tiɲɛ ka nɔgɔ to muso kɔnɔna na tagalen ɲɛfɛ o dɔw bɛ na toli muso den wolonugu kɔnɔna na ka na kɔlɔlɔ wɛrɛ lase muso den wolonugu ma donc o dɔw la a bɛ se ka na laban ko wɛrɛ la e yɛrɛ ka laɲini tɛ min ye a bɛ se ka ni kɔlɔlɔ wɛrɛ jumɛn ye fana a bɛ se ka kɛ sababu ye kɔnɔ tiɲɛtɔ la a dɔw la o b'a kɛ ni nɛgɛ ye minnu b'a kɛ donc ni o sugu kɛra o bɛ se ka kɔlɔlɔ lase den wolonugu daminɛ yɔrɔ ma n'an wele kɔdilitiri o bɛ se ka kɔlɔlɔ lase o ma a dɔw la a bɛ se ka kɔlɔlɔ yɛrɛ lase den wolonugu yɛrɛ ma walima hali denkisɛ bɛ dilan yɔrɔ min na kɔlɔlɔ bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ kɔlɔlɔ wɛrɛ bɛ se ka y'a la tuguni a bɛ se ka na ni joli bɔn ye joli bɔn min ni a dama bɛ tɛmɛ tuma bɛɛ ni a kɛra i b'a sɔrɔ o muso mana kɛ joli bɛ bɔ a kan joli min bɛ bɔ ni a fanga ka bon kosɛbɛ a dɔw yɛrɛ joli ka gɛlɛn a dɔw la fo muso ka cɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso la donc fo a ka walasa a ka se ka jɔ cogo min na o y'a kɔlɔlɔ dɔ ye kɔlɔlɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ fana i b'a sɔrɔ a kɛtɔ la a bɛ se ka muso yɛrɛ musoya a bɛ se ka o mandimi cogo dɔ la walima an b'a fɔ tubabukan na ko traumatisé a bɛ se ka na ni olu bɛɛ lajɛlen nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ fana a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔba ye muso dɔw ma u tɛ den wɛrɛ sɔrɔ tuguni o den kelen min n'u y'o sɔrɔ n'u y'o tiɲɛ den wɛrɛ tɛ nɔgɔya o ye a dɔw la i b'a sɔrɔ ala ma den wɛrɛ da u bɔgɔ la tuguni a dɔw la yɛrɛ fana i b'a sɔrɔ u ye kɔnɔ tiɲɛ cogo min na kɔnɔ tiɲɛ cogo a ma ɲa ka d'a kan a tɛ kɛ ni dɔgɔtɔrɔ ka yamaruya ye a dɔw la i b'a sɔrɔ mɔgɔ min b'a kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ yɛrɛ tɛ walima hali ni kɛnɛya tigilamɔgɔ i b'a sɔrɔ a dɔnniyaba t'a la donc a b'i dogo k'a kɛ donc a tɛ kɛ ni fana ni minɛn ɲumanw ye ou a tɛ kɛ ni minɛn minnu kan ka kɔnɔ bɛ se ka kɔnɔ tiɲɛ a tɛ kɛ n'olu ye a bɛ kɛ cogo min na komi n y'a fɔ a dogolen don k'a kɛ o la a tɛ kɛ a kɛcogo ɲuman na donc o la a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye muso la a dɔw la ala bɛ se ka muso ka den sɔrɔ bali nin bɛɛ dɔnnen kɔfɛ i kan k'i kɔlɔsi kosɛbɛ k'i miiri fɔ siɲɛ caman sɔnni k'a fɔ k'i b'i kɔnɔ tiɲɛ ne t'a ɲini fɛ k'a fɔ k'i kɔnɔ tiɲɛ ka d'a kan a ma ɲi nɔ kɔlɔlɔ ninnu olu bɛɛ bɛ se k'i sɔrɔ a kɔnɔna na nka ni mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'i tɛ fɛ k'i kɔnɔ tiɲɛ o ka ɲi nɔ minnu bɛ fɛ k'u kɔnɔ tiɲɛ fana cogo si i kana sɔn k'i kɔnɔ tiɲɛ ka d'a kan n ye kɔlɔlɔ minnu fɔ ne ye n'i y'i kɔnɔ tiɲɛ a kɔlɔlɔ bɛ se k'i sɔrɔ i se k'o dɔn fo n'i y'a kɛ wagati min na nka i k'a dɔn k'a fɔ kɔnɔ tiɲɛ i bɛ se k'i yɛrɛ kɔlɔsi a ma kɔnɔ tiɲɛ bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na n bɛ n'o ɲɛfɔ i ye nka sɔn'o cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ala ye nin d'e ma cogo min na e ye den kelen min sɔrɔ ni e y'i ban o la ka o di saya ma e t'a dɔn n'a sɔrɔ ala bɛna den wɛrɛ nɔgɔya e ye walima n'ala tɛna den wɛrɛ nɔgɔya e ye ka d'a kan an bɛ muso caman ye u kɔrɔlen u bɛ ka den ɲini u sen n'u bolo k'u to ka npogotigiya kɔnɔna na u ye kɔnɔ kelen tiɲɛ ka tɛmɛ furu kɛlen kɔfɛ u bɛ ka na den ɲini u sen ani u bolo la cogo sugu bɛɛ u ka wari bɛɛ bɛ taga den ɲini na u mana mɔgɔ min kibaruya mɛn k'o bɛ denko furakɛli kɛ u bɛ boli ka t'o fɛ yen farafin fura tubabu fura jamana kɔnɔ jamana kɔ kan o bɛ taa diɲɛ fan tan naani bɛɛ lajɛlen na u bɛ den ɲini na nka n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ i b'a sɔrɔ a dɔw la a ye kɔnɔ tiɲɛ ka tɛmɛ o min kɛra n'u y'o kɔnɔ tiɲɛ e tila ka na den ɲini a dɔw la i b'a sɔrɔ u bɛ kɔrɔ fo ka na se san 45 fo ka se san 50 ma u ma den sɔrɔ an b'a mɔgɔkɔrɔba caman ye i b'a sɔrɔ u nimisalen don u ye min kɛ ka tɛmɛ a dɔw la ni se b'u ye u bɛ diɲɛ nasegin a kɔ u tun bɛ cogo min na ka kɔrɔ denmisɛnnin ma u ka kɛ ten walasa u ye den min sɔrɔ o den kana taa k'u dan nka i b'a sɔrɔ den taara ka ban u tɛ se ka den sɔrɔ tuguni a dɔw la i b'a sɔrɔ ala ye den kelen de da u bɔgɔ la a dɔw la yɛrɛ fana i b'a sɔrɔ u ye kɔnɔ tiɲɛ cogo min na o de y'a to n'u ma den wɛrɛ sɔrɔ donc e t'a dɔn den kelen min y'a sɔrɔ ni o bɛna kɛ sababu ye k'e kɛ fɛn o fɛn diɲɛ kɔnɔ e t'o dɔn i bɛna den kelen min fana k'i bɛn'o bɔnna na e t'aw den bɛna kɛ fɛn o fɛn a bɛ se ka kɛ
dɔnnikɛlaba ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔ kalannenba ye a bɛ se ka kɛ président yɛrɛ ye a bɛ se ka kɛ ministre ye a bɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔba dɔ ye a bɛ se ka kɛ nafolotigiba yɛrɛ fara min bɛ se k'e ta bi a bɛ se k'i ta sini don n'a nataw la donc o kama e bɛ den fitinin bɔnna ni e t'a dɔn den bɛna kɛ fɛn o fɛn ni miiri olu bɛɛ lajɛlen na cogo si e man ka sɔn k'i kɔnɔ cɛ ani fana n bɔra ka min fɔ sisan i t'a dɔn n'o kelen de b'i bɔgɔ la cogo si e man ka sɔn ka kɔnɔ cɛ n'a sɔrɔ i tɛ fɛ ka kɔnɔ ta kabini npogotiginama ma i b'i jija cogoya dɔw bɛ yen nɔ k'i hakili t'o la a dɔ fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye fɔlɔ i ka manani i k'o matarafa n'i ye manani matarafa a ka ca ala fɛ i tɛ kɔnɔ sɔrɔ o ye dɔ ye i bɛ se ka planning fana kɛ n'o ye planification fɛn fɛn n'an b'a wele bange kɔlɔsi i bɛ se k'o fana kɛ o bɛ se k'i kisi den sɔrɔ fana ma n'a man di ye ninnu bɛɛ ye fɛn i kan k'i hakili to min na ni ladilikan de tun bɛ fɛ ka fɔ ye n'a sɔrɔ ni video diyara ye e bɛ j'aime ta n'a sɔrɔ i ma abonné Nato Santé sanfɛ i k'i abonné i ka j'aime ta ka notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati e k'i bɔ o kalama yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la i ka dɔn k'a fɔ an bangebagaw n'olu tun y'a kɛ i b'a fɔ minnu bɛ ka kɔnɔ tiɲɛ sisan nɔ an si tun tɛna diɲɛ na ka d'a kan an ka diɲɛnabɔ o b'an bangebagaw de bolo e den fana o ka diɲɛnabɔ o b'e de bolo cogo si e kana sɔn k'i kɔnɔ tiɲɛ i k'an bɛn o la sibiri natɔ